an nendo ani ɲɔgɔn n'an bɔra yen nɔ nin dɔgɔkun kelen in kɔnɔna la min ye maa minnu n'olu kun talen don UAE o 2 minɛna o kelen yɛrɛ bɛ yen nɔ min kun bɛ anw ka jamana kɔnɔ an bɛna hakilina miiri kɛ o kan ka sɔrɔ kɛ a ko kɛra an ka jamana ɲinɛ ma cogoyanin dɔ la an ma min faamu a la a yɛrɛ bilali ko o taara kɛ Niamey Nigerkaw fɛ yen nɔ ninnu y'an ka bakuruba an bɛna an da don minnu na ka se ka baro kɛ ni sɔgɔmada in na maa welelenw olu ye kɛnɛ sɔrɔ ka ban Sori Ibrahim Diallo ka bɔ Renouveau la Sori i ni ɲankuma kaba an b'i fo foli diyara n ye ka maa welelen bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ filɛli sanga in kɔnɔ tele ani radio lamɛnbagaw an bɛ tile sabanan na bi sunkalo kɔnɔna la ni ma fili ka deli masa Ramani fɛ a musaka ala ka nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen a kuncɛ ko ɲuman ala ko di an ma an bɛna bato mun kɛ Alahu Taala ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ baro ala ka a ɲuman sigi faamuyali ko ɲuman ala ka di bɛɛ lajɛlen ma amina yarabi Madani Sangare Madani kun famada ya ma an ka tiɲɛ fɔ Madani ni ɲankuma an bɛ maliden cɛ muso denmisɛn ani maakɔrɔba an bɛ u bɛɛ fo a diyara u ye ayiwa ka ɲini ala subahana taala fɛ an bɛ sunkaloba min kɔnɔ ala k'a kɛ jurumu yafa kalo ye ayiwa k'a kɛ kisi kalo ye musakaw ala k'o nɔgɔya an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ n'olu binna kɛlɛkɛda la ala ka hinɛ olu la k'u kaburu nɔrɔ amina yarabi jamana sumana ami a diyara an ye Madani bɛ jɛmukan in tu tigɛbagaw fɛ kaba an b'a daminɛ arajo la wagati min an kun famana ɲɔgɔn ma Yusufu Kulubali ka bɔ arajo Rampart la Yusufu ni Isan b'i fo ka radio ni télé ɲɛmaaya so fo ka dibila baarakɛbaw fo n'olu minnu ma sɔn an kumakan bɛ na an jaabi dan studio kɔnɔ yan nɔ an b'olu fo ni kɔrɔ minnu bɛna baro kɛ k'u bɛɛ lajɛlen fo ka lamɛnlikɛla ni filɛbaga a bɛɛ kulu kelen k'a bɛɛ lajɛlen fo ni sanga in na k'an voix faraw bɛɛ lajɛlen ta ka fɔ sunkalo min daminɛna ala k'a timɛ ko ɲuman ala k'o d'an ma bato ala k'o olu nɔgɔya amina Albaja Diko Kalum info ma ɲɛma dɔn ka kunnafoni dila kunnafoni sɛbɛnna denmisɛnnin olu ka jɛkulu INAJEF o ma ɲɛma fɛnɛ don Albaja i ni ɲankuma Isakaba ni sɔgɔma ka foli kɛ Renouveau baarakɛla bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lamina ani a filɛlibaga n'a lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen a diyara u ye foli di maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma sunkalo ya rabi ala k'an musakaw nɔgɔya ka baraji don bɛɛ garisɛgɛ la amina yarabi ala k'an bɛɛ kelen ma amina yarabi bɛna baro kɛ n ka foli b'u bɛɛ alu bɛɛ lajɛlen Bintu Napo ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la arajo fan fɛ Ousmane Togo ale bɛ réalisation na Dramane Kone Dramane Dra ale bɛ régie d'antenne na o la an t'a bila dagirinda la an bɛ don an ka bakuruba fɔlɔ kɔnɔna la n'o bɛ tali kɛ sariya sunba o falenin ko kuma ma an b'a ye k'a fɔ a dilen kɔ jamanakuntigi ma ale yɛrɛ kelen kɔ ka hakilina miiri kɛ a kan a ye force vive de la nation wele k'u ka na u hakilina di a kan Sori Ibrahim Diallo laïcité c'est vrai que polémique bɛ o kan ani kanko polémique dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu bɛɛ kɛra mais olu kɛrɛfɛ e yɛrɛ bɛ ni i ye sariya sunba in da e ɲɛkɔrɔ i ye i munumunu a kɔnɔna la e ye ɲuman jumɛnw ni kolon jumɛn y'a kɔnɔ d'accord kaba n ye ɲuman min ye a kɔnɔ o ye k'a fɔ ni gɛlɛya tun bɛ Mali politique bundakun kan an ka sariya sunba min votera san 1991 février kalo tile 25 gɛlɛya kun b'a kɔnɔ fila kelen tɛ d'accord 1992 25 février 1992 exactement gɛlɛya kun b'a kɔnɔ Assisi senfɛ maliyɛnw y'a jira k'a fɔ wajibi don an ka bɔ ni gɛlɛya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fɛɛrɛ kuraw ka sigi sen kan ka yɛlɛmali kɛ a ka diya ka sɛbɛnni kɛ min b'a to gɛlɛya minnu ni Mali y'a dɔn politique bundakun kan don tɛmɛnenw na an kana bi o kɔnɔ o baara o de kun cɛra a kun cɛlen gafe taara k'a di président de la république Assimi Goïta ma transition n b'a fɔ tan ale a ye a jɛnna n'a ye k'a fɔ sariyasun kura in min sɛbɛnlen filɛ nin ye ni a dira ma labannen ale jɛnna n'a ye ka wele bila fasoden bɛɛ lajɛlen ma maa maa bɛ dugutigiw silamɛw ka taa se société civile ma bɛɛ lajɛlen k'i jɔ i jɔyɔrɔ la kaba min ye a kɔnɔna ye o ye k'a fɔ nin de bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye Mali ye désormais fɛn o fɛn bɛ kɛ Mali kɔnɔ a ka kɛ an yɛrɛ ka laɲini kɔnɔ malidenw degun minnu bɛ a kɔnɔ o ka ba a kɔnɔ jamana marabagaw yɛrɛ fɛnɛ n'o ye président ye a kana kɛ sababu ye i ka jamana mara cogo min ka di ye donc mɔgɔw ka bila kɛrɛfɛla la ka i ka baarakɛta ka kɔlɔsili boli o kan ni gɛlɛya bɛ a la ni e ka kan ni dan kan ka siri i ka fanga la dan bɛ siri i ka fanga la ka sɔrɔ a ma kɛ ni coup d'État ye moi je crois que
olu ye fɛn ɲɛnamaw de ye a kɔnɔ an bɛ min fɔ kosɛbɛ donc n'i ye jateminɛ kɛ a nalen tile kana bila nin wagati in na n b'a fɛ ka constitution kura in de ko fɔ maliyɛn n'i y'an ta 100 sarala i b'a fɔ 75 o b'a yɛrɛ ye nin baara kɛlen kɔnɔ kaban ko an ye sɛgɛsɛgɛli de kɛ an ma kuma fan kun fɛ koyi an ye sɛgɛsɛgɛli de kɛ sabula maa bɛ k'a fɔ ko ni ta ye Mali ko ye kaba olu de sɔnna k'a fɔ an ka bɔ ni gɛlɛya kɔnɔ wajibi don. I bɛna kuma datugu a bɛ segin ka n'i ma madame Sori ko jamanaden fanba b'a yɛrɛ constitution in kɔnɔna la e dun b'a ye k'a fɔ laïcité kuma cayara langue fana kuma cayara mais o de la mɔgɔw tɛ ka kuma constitution o wɛrɛw kan e ye ɲuman jumɛnw y'a kɔnɔ ani i ye juguman jumɛn y'a kɔnɔ. Bon i y'a fɔ ne bɛ se k'a fɔ ne ye juguman min y'a kɔnɔ. Parce que faut des kacha parce que il est laïcité ko kuma min fɔ laïcité ko kuma kaba o kan ka bɔ a kɔnɔ o man ɲi parce que munna maaw bɛ ka laïcité kɔrɔ kɛ mais f'an ka jɛ bɛɛ laïcité kɔrɔ to yen laïcité kɔrɔ tɛ ko bɛɛ k'i ta kɛ parce que adamaden n'i bɛ kuma i bɛ kuma ni dalu de lexique de terme juridique o laïcité définie o y'a yira k'a fɔ ko laïcité kɔrɔ de jamana ka kɛ jamana min ni diinɛ ko t'a la un état non confessionnel jamana min ni diinɛ ko t'a la a ka ko tɛ sanga ni diinɛ ko ye laïcité de définition y'o ye o y'a définition de lexique de terme juridique la u bɛ définition min d'a la o tɛ dɛ parce que n'i bɛ définition ɲini i bɛ segin ka taa mɔgɔ minnu ye terme créé terme bɛɛ n'a définition don kaba e tɛ se ka définition di min ma i sago la o tɛ o laïcité kɔrɔ y'o ye laïcité kɔrɔ ye mun fɛnɛ tuguni an ka kalansow la diinɛ kalan tɛ k'a la bon ni dun ye jate minɛ a kɔrɔ ye mun tuguni ko ni laïcité bɛ o kɔrɔ ko jamana kan ka damakaya diinɛ bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ bon n'i ye jate minɛ kɛ Mali la o tɛ tiɲɛ o kaba kunna sini congé Pâques dira o congé Noël bɛ congé Pâques bɛ mais i ma deli k'a mɛn fiyewu ko congé Ramadan congé Tabaski o tɛ yen bon Mali kɔnɔ fɛnɛ depuis 72 école catholique avec des preuves concrètes école catholique état kɛlen don k'olu conventionné ou ka enseignement catholique ils sont conventionnés c'est considéré comme ils ont le statut de l'école confessionnelle mais en madrasa minnu b'an fɛ yan ils ont le statut de l'école privée mais normalement n'a fɔra état ka damayakanya diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ o kan ka tali k'a la donc n bɛ fɛ ka min f'i ye n'i ye jateminɛ fɛnɛ kɛ an ka sɔrɔsiw ka formation yɔrɔ la ne ye silamɛ de ne ka silamɛya ka yira k'a fɔ ko seli fada ye 5 ye mais o formation 6 mois la o formation kɔrɔ seli ko kuma tɛ yen k'a sababu kɛ laïcité ye laïcité kɔrɔ de ko référence tɛ kɛ ni diinɛ ye quoi an t'an basé diinɛ kan ka ko si jalalatigɛ n'a ye o de laïcité bon e bɛ se k'a faamu cogo di jamana min ye 90% musulman ye bon an ka sariya sunba in kɔnɔ a b'a kɔnɔ fɛnɛ ko l'enseignement public est laïque o dun ko laïcité kɔrɔ de k'a tɛ dangari kɛ diinɛ la o tɛ tiɲɛ parce que silamɛ diinɛ ko de i ka kalan ala kira ko sallallahu alaihi wasallam que i den i k'a la kalan diinɛ la k'a la kalan depuis a fitini fo ka taa kɔrɔbaya a ko i ka kalan bamanan i ka dɔnni ɲini bamananfini kɔnɔ fo kaburu o dɔnni ye jumɛn ye o dɔnni fɔlɔfɔlɔ ye silamɛya diinɛ dɔnni de bon n'a fɔra e ka kalan i ka impôt n'i ka taxe o bɛ don an ka école publique minnu na k'a ta prémarin fo université diinɛ kalan tɛ yen donc o ye majɛba de donc n'u ko laïcité ne s'oppose pas à la religion an b'a f'u ye u ka bɔ constitution fana kɔnɔ ko l'enseignement public est laïque an ma dɔ fɔ dɛ le cas de la France parce que an ka laïcité ka jugu ni Faransi ta ye parce que Faransi laïcité la a ka jugu ni Faransi ta ye laïcité définition min dira laïcité terme juridique a ka jugu n'a ye parce que terme juridique ko de ko laïcité a diinɛ tɛ kalan enseignement primaire ni secondaire la mais an ko même université a tɛ kalan ye. Mara n'i y'a faamu i ye min fɔ c'est très important mais au delà de laïcité wo wɛrɛw b'a kɔnɔ. wo wɛrɛ min bɛ o jumɛn d'abord régime. Parce que avant projet le régime an ka régime ko régime présidentiel mais régime présidentiel o kɔrɔ di c'est-à-dire o kɔrɔ jamana ɲɛmaa donc ale bɛ kɛ yen ale le gouvernement n'est pas responsable devant le parlement o kɔrɔ c'est-à-dire gouvernement parlement tɛ se ka motion de censure que gouvernement kan bilen mais a bɛ se ka jamanakuntigi yɛrɛ de ka départ ɲini kɛ nababa ye o kelen d'autre part aussi a bɛ se ka jamanakuntigi destituer mais an ka régime tɛ régime présidentiel parce que projet in na u ye yɛlɛma don a la
parce que un régime présidentiel dans les États-Unis, États-Unis a beaucoup président c'est l'Assemblée dissout. Mais pour ta projet, le président peut dissoudre l'Assemblée nationale. C'est pas normal. Le président a fait un bois, n'a pas du et Kaba, et bien c'est qu'un dissous. Ne pas c'est qu'au allez venir, au lieu de aller vers une décision. Bon, aux décisions là, Ngoribi, parce qu'à cette décision est trop de 1000 semaines. Aïe, au Parlement, Flau, c'est en session, Fenga Doski, commission Doski, commission ad hoc, obi penché à Coca Castroca, voitiqué. Piège Moulebo ou piège d'or. À Faraco pour que le président a décidé, Sénat. Ani assemblée nationale ou mo clanché ni clanché jarana a décision ni clanché jarana initiative ni clanché initiative de 50%. Nous initiative ça misal là na sur le Sénat 200 personnes et assemblée 200 personnes ni 100 personnes ou pouvez faire président a décision ou va di commission de débat il faut commission une commission compétente aux commissions compétentes jamana nema debo aussi aux commissions compétentes deba laje nous avons on a ni paka ministre babaro ni sababate ne be ninga kabao ne be songa commission siki ko gane décision avec galère so so se ka fakala ni na la o jejidi donc fendo abe saba kono tendron ba ketugo tal ayo mais c'est gima albaja ayo isa ka bande akila madani chama fo constitution kono constitution ni ne akila ni ameyoromna parce que comment tient mounier ça de la transition et baramu défini constitution fallait ni kuma kuntala quand on parle de réforme il s'agit des réformes monu kanka ke pour que amese ka bo transition qu'on a tu vas na kata élection il va faire réforme électorale nous kumese ka ke parce que élection ko la fichier nous kanga réviser ça c'est les grandes réformes nous kumese ka la jaga ke ato ni mom nana qui est légitime ou se ka mais problème est légitime ça va faire temena ka combien au lu bede sera ka ne bara kelege jatemna o yaira ko transition d'ordre de sera ka constitution fallait transition do sera ka constitution fallait parce que aux transition de na toagati et ils se sont assumés, ils ont dit qu'ils ont fait un coup d'état ou constitution suspend. Donc rien ne les empêchait ou quoi constitution croit dit. Déjà ay corolin suspend. Donc république be faleni. Or nous nana nous ko non ou d'abord constitution doit ou suspend ma constitution suspend. Du fait que ma suspend, la constitution se protège elle-même. Constitution ne va être protégée. Au débat tôt on dit que ces autorités ne sont pas légitimes à toucher à cette constitution. Donc au débat tôt na yamara bolo constitution kono kuma erete fola fallait ngo kuma erete fallait ngo kuma erete a kuma erete mangante ka fo parce que président Mumbe c'est pas un président élu démocratique. Mais c'est pas Falinité. Non, c'est la rédaction d'une nouvelle constitution. Non, on fallait ni révision. Non, il est manipulé Bekele. En fait, constitution, mais constitution croix de semaine. Il faut être précis. Non, mais à quoi fallait je parle pas de rédaction. Constitution croix de nous. Voilà. Mais non, ouais, à fortan. Mais Yamara Talebolo Halika Foko, Aba lecture, comment ka Foko Kanan, croix. Avec quoi de fois quoi? Non, de fois quoi. Comment ignorer? N'a sur une constitution Corolimbo 92 ta. Constitution Kunteke non. Donc Djagoya, il faut doter le pays en ce moment d'une nouvelle constitution. Mais du fait que Emma Morola, constitution Corolimbo ne va être protégée. Donc, constitution ma suspendu Miguel, à ma fangali Miguel. Au blocage. Depuis qu'est-ce qu'il faut faire? Depuis coup d'état moi je l'avais dit pourtant, ou Kingangu assumé. Mais du fait que au moins sont 600, voilà, c'est devenu un problème. Maintenant, ce qu'il faut faire, n'est pas solution à mon ou quoi bonina. Transition en barakacha. Déjà, chronogramme, nous sommes en retard. Or, chien follow la année date flom de chronogramme flom de ma respecté. Beya et mon qui rentre en embargo là. Si ça déjà, on est en train encore d'acquérir du retard là-dessus. En abou la gagne essentiellement, essentiel et du ça c'est les réformes électorales. Mon va tourner élection, mais c'est ce que les gens disent là. 100% sécurité au été bien franchi. La faut qu'on en élection là, il faut sécurité à 100%. Ça va nous amener dans d'autres problèmes. Et ensuite, bon, n'erga la constitution n'y a au bout gloire fallait faut dire à Europe comme madame est juriste n'a l'ebso ko Europe na développer donné l'article 188 au Euro ne bolo au de la beaucoup boulot constitution na faka fallait parce que article 188 ne bail à fort c'est-à-dire ni une constitution promulguée c'est-à-dire constitution ni malien son ama depuis aller bara damne fin mon kera ka kon aller na ligne c'est-à-dire coup d'état mon kera ka ko aller na ligne au coup d'état nous si
kuma tɛ se ka lawuli tuguni yafa bɛ k'u ma maka tɛ don a kuma la date don a kuma la tuguni or pour le moment ni constitution ma kɛ ils sont pas sûrs que k'a fɔ olu ye waleya ye mun kɛ est ce que yafa bɛna k'u ma mun de bɛna bɔ a kɔfɛ o ko bɛ yen nɔ sinon mun na i bɛ taga fɔ constitution parce que constitution bɛ jamana régir pendant plusieurs années détails tɛ don a kɔnɔ o donc bakuruba mun bɛ jamana régir o de bɛ don a kɔnɔ détails tɔ ninnu olu bɛ sariya baarakɛlaw ka minɛnw de kɔnɔ mais pour moi ça c'est des détails qu'on est en train d'insérer dans la constitution. Ayiwa Yusuf sariya sunba Isa an ka fɔ ka nɔgɔ bɔ a la sariya min sunba min b'an bolo bi 92 ta article 1 tɛ yen min b'a fɔ ko n'an bɛ fɛ ka taa république wɛrɛ la k'an b'a kɛ cogo di a tɛ yen article 1 tɛ yen sariya sunba 92 ta yen fo ni mɔgɔ min y'a yira n na k'a fɔ ko n'an bɛ fɛ ka bɔ ni 3e république la ka taa 4e république la k'an b'a kɛ tantɔ de o tɛ yen na ni sariya in bɛ réviser min bɛ yen n'o bɛ réviser a bɛ réviser cogo di o de b'a kɔnɔ mais n'an bɛ fɛ k'a bila pepewu an kan ka mun de kɛ ka kura sɛbɛn a t'a kɔnɔ donc o ye vide donc sisan nɔ k'a fɔ de ko régime démocratiquement élu o bɛ a fan jumɛn hali révision on dit le président de la république oui mais hali o yɔrɔ jurisprudence bɛ yen nɔ bi entre président de la république tɛ o président de la transition de bɛ yen nɔ na an bɛ fɛ ka constitution falen o bɛ o b'a permettre min ye président de la transition ka jouer président de la république a faveur rôle joué mun de bɛ yen bi ko président de la transition ko président de la république tun bɛ min kɛ ko bi ko président de la transition tɛ k'a kɛ an ka bɔ ni jeu in kɔnɔ politique mɔgɔw bɛ k'an don jeu min kɔnɔ je pense que jeu kolon de don an kan ka bɔ a kɔnɔ k'a fɔ régime démocratiquement élu dɛ o tɛ constitution kɔnɔ donc an ka bɔ o kɔnɔna la hali constitution bɛ yen nɔ bi a t'a kɔnɔ. Isa na an bɔra o la an bɛ min fɔ dɔrɔn o de ye k'a fɔ constitution b'an bolo bi Mali ye laïque ye a fɛn bɛɛ laïque ye laïcité ko kuma fɛn fɛn b'a kɔnɔ kɔrɔlen o bɛɛ b'a kɔnɔ et mieux Mali an bɛ laïcité ye cogo di o de donna ni zena t'a kɔnɔ o de k'a fɔ laïcité tɛ a kɔ don an ka diinɛw la ani an ka diinɛw. mais madame ko ko an tɛ se ka fɛn créer ko fɛn min tɛ fɛn min ye ko laïcité kɔrɔ ye min a y'o de fɔ tantɔ. mais min n'a ɲɛ de f'i ye o an bɛ laïcité bɔ yen mɔgɔ ye laïcité bɔ yen n'o kuma fɔ an bɛna ni mun de y'a place la Isa ne ye diinɛ ne ye silamɛ de n'i ko bi ko Mali ka kɛ jamana sugu jumɛn ne b'a fɔ an ka kɛ république islamique de o ye ne Yusuf o ye ne hakilina ye mais an bɛ laïcité bɔ yen bi an bɛ mun de bila place la parce que dɔw fana wolola u bɛɛ b'a n'u fɛn wɛrɛ olu tɛ silamɛw ye olu fana olu wolola jamana kɔnɔ i b'a fɔ k'an wolola jamana kɔnɔ cogo min. très bien pour que k'ala tɛmɛ a ye question de poser ko an bɛ laïcité ou an bɛ jumɛn bila nɔ mais est ce qu'on est obligé de dire que le Mali est une république laïque ou le Mali est une république démocratiquement ma banque. Mais vous dites que c'est un jeu démocratique. Il faut être intelligent. La république démocratique et depuis 60 ou 600 ans, en la république. Ça n'a pas posé de problème. Il faut poser. Madame Yemino fo k'a fɔ ko état kelen n'o ka chrétien école k'olu subventionné a kelen n'o ka fɛnw kɛ a bɛ fɔ o ma de ko injustice a tɛ fɔ o ma ko problème bɛ an ka république yɛrɛ la o ye injustice de minnu bɛ se ka corriger mais minnu bɛ se ka corriger au contraire n'a sɔrɔ o ye e bɛ ka min fɔ n'o ye tiɲɛ o kɔrɔ ko e bɛ ka laïcité définition min di a bɛ jouer o yɛrɛ fana kan parce que a bɛ ka diinɛ dɔ de dɛmɛ o de fɔ donc o injustice minnu bɛ yen nɔ olu bɛ corriger ani k'a fɔ ko a maɲi. Donc il faut pas jeter les bébés avec l'eau du bain. Et bien sûr. Et Isa bi an bɛ yɔrɔ min na. Peut-être on va aller vite au besoin. On va voir voilà a constitution kɔrɔ et suspend. Constitution kura tɛ se ka promulguer ka sɔrɔ constitution kɔrɔ bɛ yen o tɛ kɛ o. Ayi. N'a baara banna constitution kɔrɔ bɛ suspend. O ye diyagoya de ye o yanni kura ka promulguer. Mais tu oublies que ça c'est un autre coup d'état. Aïssa. Coup d'état malidenw de mana Aïssa. An bɛ ɲɔgɔn lamɛn. Est-ce que i bɛ se ka sigi kuma in kan. A ye min fɔ. Constitution kura tɛ se ka ta ka kɔrɔlen bi. O de bɛna kɛ o. Aïssa. Mais a baaraw bɛ ten dɛ mais a ma bila en vigueur an tɛ ka baara kɛ n'a ye bi o processus bi an bɛ constitution kɔrɔ bɔ yen nɔ bi n'an ye constitution kɔrɔ suspend bi
charte mambolo a dafalen tɛ fɛn tɛ komi nin dafalen don a fɔra fɛn minnu t'a kɔnɔ olu bɛ ta constitution kɔnɔna fɛn min dafalen tɛ an bɛ risque ta cogo di ka constitution kɔrɔ bɛɛ lajɛlen fili o tɛ vide wɛrɛ créer donc o kɔrɔ hali n'an ye dɔgɔkun kelen k'o kɔnɔ ni événement dɔ nana min tɛ charte kɔnɔ o tranché yɔrɔ tɛ o la o tranché yɔrɔ t'a la il faut se dire la vérité et puis an ka institution bɛ kɛ cogo di bi n'an ye constitution kɔrɔ suspend fango o tiɲɛw de fɔ isa ko wɛrɛ min fana bɛ yen parce que il faut pas k'an ka bɔ i ka question kɔnɔ mun de b'a kɔnɔ kɔrɔ ye kuma dɔ fɔ ni o ye parti politique ta yɔrɔ ye o de fana ye i bɛ ka jɔrɔ min kɛ article 188 la dɛ parti politique fana b'o o jɔrɔ kelen de la u ka nomadisme politique na o la t'u tɛ fɛ a ka falen e bɛ ka jɔrɔ surasiw ka coup d'état ko min na coup d'état ma deli ka wuli yan ko ye a y'a ta kɛ ko wɛrɛw de wulila mais coup d'état tɛ a y'a ma juge coup d'état la dɛ a jugera ko wɛrɛw de kɛra a senkɔrɔ fango o kuma tiɲɛ de fɔ que bi parti politique bankun tɛ dɔwɛrɛ gɛlɛya min b'a u ka yɛlɛmani na an y'a ye k'a fɔ u mɛnna maliyɛnw joli min na parce que i bɛ t'i présenter ni parti min ka couleur ye k'a fɔ e ka don assemblée kɔnɔ e ka boli ka to o duloki falen joona an b'a fɔ diinɛmɔgɔw ɲɛna n'u ye mɔgɔw labɔ k'a fɔ k'an ka taa voter non an bɛ taa voter non laïcité dɔ ye an bɛ segin kɔrɔlen min na ni o de jama cayara n'u ka non parce que u y'a fɔ ko mɔgɔw ka taa non de voter mɔgɔw bɛ taa non min voter o b'an lasegin laïcité wɛrɛ de kɔnɔ laïcité min yɛrɛ n'an t'a suguya dɔn mais bi laïcité min b'an bolo an y'an ka laïcité défini an y'a yira k'a fɔ an ka perception na maliyɛnw ka perception na an bɛ kɔrɔ min di laïcité ma o bɛ yen nɔ. Au contraire, Mali ka laïcité m'a deli ka problème posé. Et puis congé ko kuma min fɔ. Mais il faut chercher à connaître l'historique. Congé de Pâques, congé de Noël, Pâques bɛ kɛ don jumɛn? N ko congé de Pâques bɛ ban ka sɔrɔ Pâques yɛrɛ don ma se. Il faut k'an ko tiɲɛ de fɔ bi ekɔlidenw bɛ labila congé de la. U bɛ taa congé de la. Donc Pâques ko kuma ye tɔgɔ de y'a la. Pâques ko kuma ye tɔgɔ de y'a la. Mais dans ce cas o kan ka b'o la kɛ. Dans ce cas o kan ka b'o la kɛ. Exactement o de kan ka kɛ. Sinon ministère de l'éducation là il t'a ye fanci fɛ k'a sɛbɛnnen don ko congé de Pâques. Et l'historique. Mais s'il vous plaît madame. An bɛ fɛn dɔ de kɔnɔ. Ini enseignant de bɛ kuma la. Mais papier ministère de l'éducation là papier foyi tɛ k'a sɛbɛnnen don ko congé de Noël congé de Pâques a tɛ yen. A bɛ kɛ san o san ka bɛn ni wagati kelen de ma san caman na ani Pâques yɛrɛ ne hakili t'a la fɔlɔ k'a ni Pâques delila ka bɛn au contraire ko fɛ Pâques don bɛ chômer de ni a sera lundi de Pâques o bɛ chômer o tɛ bɛn congé yɛrɛ ma. Maintenant an ka bɔ ni jeux ninnu de kɔnɔna la il faut pas que an k'an ka écolesow minɛ k'a kɛ i b'a fɔ ko wɛrɛ madrasaw bɛ jamana in kɔnɔ yan nɔ problème ma y'a la. Injustice b'olu la o ka corriger. Aujourd'hui ils sont subventionnés s'il vous plaît au même titre que les écoles classiques madrasaw subventionné et même injustice au yɔrɔ la parce que madrasaw bɛ écoleden fɛn fɛn sɔrɔ parce que il faut pas k'an ka don o kɔnɔ madrasaw bɛ écoleden fɛn fɛn sɔrɔ a bɛɛ bɛ t'u bolo yen nɔ wa u bɛɛ bɛ orienté u yɛrɛ fɛ yen nɔ foli min y'a laɲini ka bɔ s'il vous plaît foli min y'a laɲini mais école classique la i bɛ bɔ écoloso dɔ la ka taga écoloso dɔ la mais i tɛ se k'o yala kɛ ten tɔ a tɔ la k'a sɔrɔ madrasa ninnu bɛɛ lajɛlen wa bibi na an bɛ ka tunu sujet kɔnɔ Sori Ibrahim Diallo mais question fara kan o la ni faranga minnu b'i bolo i b'olu fɔ question ye min ye n'an ko sini dimanche nk'an ka taa référendum na e b'a ta oui ou bien non i b'a argumenter an ka taa. Très bien, avant de répondre à cette question Alba Diamba fait k'a f'i na tout simplement nous sommes en transition dans une période de transition qu'on a là c'est des périodes exceptionnelles. Donc fin bɛ kɛ hali ni sariya bɛ ta an bɛ don o période exceptionnelle kɔnɔ ka moins exceptionnel de kɛ pour que k'o sariya an ka bɔ constitution ma suspend an ka bɔ kɔnɔ quoi. Il a dit hein i bɛ constitution 25 février 92 ta tu ne verras nulle part écrit dans cette constitution n'i b'a fɛ ka yɛlɛmali kɛ ni ne kan ka kɛ ni ne kan ka kɛ an ka bɔ kɔnɔ maliyɛnw de farala ɲɔgɔn kan i bɛ ka bin an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya bɛ an ka constitution kɔnɔna la. Donc ni gɛlɛya bɛ constitution kɔnɔ la an ka fɛɛrɛ tigɛ an kana bi o kɔnɔ bilen. Maintenant maliyɛnw farala ɲɔgɔn kan kalo kelen ani kɔ k'a daminɛ an ka togodaw la ka na bila fo Bamakɔ yan ka bɛn fɛn kan o bɛnkan kɛra bɛnkan 500 ani kɔ ka laɲini kɛ sɔrɔsiw ye 55 ta o kɔnɔ o kɔnɔna la a yirala k'a fɔ an ka sariya suba in gɛlɛya minnu bɛ a kɔnɔ an ka diyagoya an ka don kura kɔnɔ. Donc maintenant je termine tout de suite an ka bɛn fɛn dɔ la k'o ta pour que gɛlɛya ninnu an kana bi a kɔnɔ an b'o de kɔnɔ la
Maintenant, dire que Kafoko, laïcité, madame, moi je pense que Anga Bon Koun quoi. Moi, je pense laïcité coquelée là. Agenda wore bubulo, aute kamifo. Non, il va à ghetto, hein. Agenda mbero bubulo, mite kafo. Depuis Mali Kakem Mali, démocratie qu'on a en fait. Tous les régimes que vous avez pensé être élus démocratiquement, à Beye Constitution Intaka, Foko, Obna Kurasebe, à Bedisera. Donc nous, nous, Oubeka Minke. Ça. Maintenant, dire que Kafoko laïcité problème. Laïcité n'a jamais posé de problème ici. Mali Kouna, ça n'a jamais posé de problème. Ça n'a jamais posé de problème. M'a fait qu'un problème. Agenda dobe au boulot avec Mamalais on comme ça. On doit pas se faire maintenant. Ni mbay negali jabi ni ambeta référendum nakaba. Ne de ko. Mimbe bi mi sabalendu Mali kanyeta anka bonni de bela jelen kono a ben ni sebe frère de boulot. Moi je voterai oui et je vais battre campagne pour qu'on vote oui. OK madame mfana o nyingal kelengira ni faranga monu bolo ka jabi mo mais là on kam tay référendum na e be voter oui ou non yani ngo nyingal jabi mais Diallo nyingal minke ani Koulibaly ou jabi kaba il faut que Fando be moko ka fam olu ko Mali constitution kono ko article fouetté min manaka koni constitution ka foko constitution kurabana na tugumana abi parce que maintenant mi fi faut beko famu en droit constitutionnel parce que problème ben yoro le droit constitutionnel nous faut et je parle sous réserve des éminents professeurs de droit public. Maintenant, non, maintenant, ou quoi? Koni constitution, avec l'élément conflat de la constitution de Koura conflat de la. Soro, constitution Koura bena. Mobile flat, fallait mais s'il y a la fondation d'État, ni Jamana Koura bena sigi 5 ans. Au Jamana Koura par exemple. Le 22 Mali a indépendance au Jamana Kouraï ou bien état d'homme créé donc on la constitution Kouraï qui s'enga voilà maintenant sur coup d'état de Kara ou bien une révolution bon Mali ni coup d'état Kara au flat au des conditions fly pour que constitution Kourakana on appelle ça constitutionnel légalise le coup d'état on appelle ça c'est-à-dire on appelle ça c'est au point qu'on ni Fangami Menasiki Senga, on appelle ça le pouvoir constituant originaire. On a le 26 mars 1991. Ah wow. Coup d'état quelle révolution que les Kakounja coup d'état là. Amadou Toumani Touré a transition sigi. À quel kana il a suspendu les institutions de la République. Aïmoussiki Senga les actes fondamentaux. Il a mis en place un pouvoir constituant originel. Au pouvoir constituant originel Sigiré Senga au lieu de une constitution Kouraï. On appelle Ambora deuxième république, on a troisième république là. Moussa Traoré en 1968. Lorsqu'il a fait le coup d'état, donc il a suspendu les institutions de la République de 68 à 74. Donc, en 74, ils ont mis en place un fort constitution originel où un bois premier Canada deuxième République là. Donc, en droit constitutionnel, ni coup d'état qu'il y a, Diagoya Blé, Mali exemple flasui. Diagoya Blé, non seulement le régime peut changer, la République change de plan d'enfant. Et en fait la condition donc on fait la république changer ka soro révolution maké coup d'état maké foi ben tambe fa ngam foi aya fa coup d'état maké aya fa coup d'état maké surtout ya fa coup d'état maké non ya fa coup d'état maké voilà le blocage kaba même pas même pas kuntani mi ambe wakati mina amma fo ambe wakati mina minkara le 18 août 2020 minkara oye coup d'état le président a démissionné. Si le président a démissionné, donc dans ces cas, constitution est quelque constitution est où? Maintenant, le Mali dit que le président est élu au suffrage direct. Est-ce que le numéro 1 de la République il est élu au suffrage direct? Non. Donc, constitution est bonne. Parce que n'a pas coup d'état qui coup d'état manque constitution est gloni. N'a gloni si ça. En des pouvoirs constitution originelle. Il faut nous faire avancer. Nous flag Jabi. Important. Nous flag Jabi même bien. Après coup exemple Kelendia. Le cas de Burkina Faso, coup d'état Kera, Burkina Ibe, il a suspendu la constitution. Guinée Conakry.
Mamadi Doumbouya. La transition est une période exceptionnelle. Donc c'est fait une erreur pour ça n'a pas été une erreur. Les 5 colonels n'est pas suspendu. Ça n'a pas été une erreur. Ça n'a pas été une erreur. Nous sommes en transition. La période de transition gère les choses exceptionnelles. Transition n'est pas prévue dans la constitution du Mali. Donc ne m'a fait coup d'état manière. M'a fait Ibeka manière. Il faut qu'on cocadia. M'a fait manière. À Jarani. Nous, on a Jarani. Barake. Ça, vous me dites, mais il doit avoir le courage de respecter le principe du droit constitutionnel. Oui ou non. Ni Angoga Betaï référendum. Non, mais non. Non, parce qu'il a dit au Mali. Ah, bana. Alvadia. Isaka, il y a un nébit à Roya, il y a un nébit Jabili, quoi. Sur les gars, exception comme il faut gagner beaucoup. Non, je viens, j'explique. Je m'explique. Si ils avaient suspendu la constitution, au cours du 20e mois régi, en ce moment, on allait être dans un pouvoir, dans un régime exceptionnel. Merci. Parce qu'il faut être en régie. Mais bi, constitution de 92 B, exception de ça parle de tout. Donc c'est pas un pouvoir exceptionnel. Maintenant, exception, Marfatigi de Bangouna, tu sais qu'à Mamouka de Oboke, Amandade. L'exception, quand tu parles d'exception, ça peut être dans ce cadre. Sinon, Sharia va placer là. Maintenant, sur constitution de Tunté, donc au cours où faut être un bimou régie, il y a fait au béado. Ça c'est l'exception. Il y a un ambé Sharia son croissant. Donc exception quoi vraiment en haut. Tout ce qui n'est pas prévu exceptionnellement au gère. Ne bolo pour que en mettant, en gagne point blanc. Parce que je viens. Mais la mon fort. Démocratie. Et quand on a fait démocratie de Bodnema. Mais ni ekumana ebe fait jaguar de nega so etama. Tu veux imposer ta façon de voir. Non. Démocratie de donc ni ambo mungono bi. Ça c'est déjà un acquis. Nous manya ubake. Par exemple, madame dit qu'elle est dynamokode. Tant que laïcité ba kono lui il va dire non. Mais Kaba avait erreur qu'on ça. Non, mais le fait d'aller au référendum là. Le référendum c'est des procédures démocratiques, non? Je sais. Mais ça n'a jamais été imposé. Mais la nouvelle constitution là, non. La nouvelle constitution demande à ce qu'on aille au référendum. Le référendum est démocratique au début. Mais c'est pas une imposition de référendum. Et nous 97% musulmans. Comment est-ce que Ibn Sekoulou non, Malien Begodo. Ibn Sekoulou bâti, si tu ne vas pas pour tripatouiller. Maintenant, pourquoi il n'est pas sûr que tous les musulmans sont avec les madames. Il n'est pas sûr. Même à l'appel de l'imam, Almami doit beaucoup de qu'est-ce que vous avez derrière ça là? Derrière cette histoire qui est faux. Combat de laïcité là. Dégagez ça. Non. N'a pas qu'un référendum à moi je dirais non. Pourquoi? Parce que killing on en a eu fait pour Koubake ne a eu ko ou fait pour Koubake là le plus souvent à Bella ou mon faut teke au couvrir de ce qui fait que moi je doute de leur bonne foi. Ce qui fait que ni nana takani référendum fanala est-ce que ni nana taka fogo ayi angana ni référendum ta utina taneka ayi ke awe parce que anya yo okera madame si mangan chama ke conférence nationale forum et résolution tripatouée on a nyokona chama je n'ai même pas confiance en eux à plus forte raison qu'à fonder ne quoi tout si ganga pour sérieux sumba fenga donc je dirais non. Aïwa Youssouf question quelle est awo inyata la charin kan amaya ante kumokan et papier kan amaya ante kumokan ambe fega islamé au bela jelen do Joro kono kam taganu ye yoro dola non c'est faux non ibika kumoga parce que il y a 97% faux 97% était madame Nunko non c'est ce qu'on dit madame Nunbe akina s'il te plaît ne introduction mingenga kuma je pense que yo mais ne islamedi yo kala ke ne ba foka ke islamedi jamana mais ko kuraji sura ko fo ati go ne fo on foro bloqué o kadi o kayu ayi on nyakala ko kaya j'aime courage soro donc agenda caché go puma mbete e ko yo de bi isa jekulu mi bora ka courage soro ga fo limama ko courage kele soro ka fo ko ante so laïcité ma mais amé ni fait aide en tant que amé ni fait dronte parce que ni bana fait na ogoro de iko da na ma kenya abe kenini atanga ma ke république islamique en tala ou d'où mon fort multiconfessionnel de fois multiconfessionnel et fait ce du mal et puis tu es juste c'est pourquoi nous avons démocratique et droit là c'est-à-dire que multiconfessionnel fait ni en et il y a là et ça ne pas voter go oui
ne t'a voté ko oui ka da fɛn damadɔni kan fɔlɔ ye mun ye bibi na an bɛɛ lajɛlen régime fɛn fɛn tɛmɛna a bɛɛ y'a ɲini ka se ka révision kɛ k'a da kunba dɔw kan olu hali ka dan o kun ma il est temps que tiɲɛ yɛrɛ la an ka bɔ nin ko in kɔnɔna la n'a sɔrɔ an bɛ révision constitutionnelle de la aw tun bɛ na ni article ye maintenant pour éviter tout ça an bɛ bɔ nin république kɔnɔ an bɛ taa 4e république la et aussi mais min na fɛn wɛrɛ min f'i ɲɛna madame hali ka dan cour de compte ma moi je pense que an kan ka bɔ nin république in kɔnɔ parce que cour de compte ye diɲɛ yɛrɛ yɛlɛma kuraw jagoyala ko dɔ ye min bɛ yen na an ka jamana ma se yen nɔ fɔlɔ n'an kan ka se yen nɔ n'a dun tɛ se ka se yen nɔ ka sɔrɔ an bɛ constitution min kɔnɔ n'an b'o kɔnɔ a l'état a dɔ wɛrɛ ye jumɛn bibi na a bɛɛ lajɛlen ye défaut yira k'a fɔ haute cour de la justice gɛlɛyaw b'a a fonctionnement na et bibi na an o ye avancé ba dɔ ye min ye k'a daminɛ jamana ɲɛmɔgɔ la kuma min bɛ fɔ Mali article fɔlɔ la k'a fɔ ko constitution article fɔlɔ la k'a fɔ ko maliyɛn bɛɛ ye kelen ni constitution in de bɛn'o sɛbɛntiya sabula ka da kan k'a daminɛ jamana ɲɛmɔgɔ fɔlɔ la fo maliyɛn laban a bɛɛ lajɛlen bɛ juger min ye an ka tribunal de kɔnɔna la hali n'a y'a sɔrɔ a degerew tɛ kelen jamanakuntigi kɔrɔw ta bɛ taa daminɛ fo sanfɛ n'i bɔra jamanakuntigiya la don min na sariya kura in de b'o fɔ o dugusɛjɛ cour suprême bɛ se k'i poursuivre o dugusɛjɛ o dun o ye avancé ba de an bɛɛ y'a ye k'a fɔ gɛlɛya minnu tun bɛ haute cour de la justice o fonctionnement na bi in na f'an ka fɛn dɔ de faamu an bɛ gɛlɛya de kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔ et surtout bi an y'a ye minisiri kɔrɔ dɔ fatura k'a sababuya kɛ mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ hali jurisiw yɛrɛ bɛ ka bɔ droit dɔnnaw bɛ ka bɔ k'a fɔ ko ni tribunal man kan tɛ k'a juger bi in na n'an ka sariya y'a bɛrɛbɛn an ka jamana réalité ma ne ma problème y'o la dɛ mais aw bɛ jouer min kɔnɔna la a y'aw tilen aw k'a fɔ a y'aw ɲɛsin maliyɛnw ma a k'a f'u ɲɛna ko a bɛ république islamique de la a k'a ye n'a sɔrɔ ni 97% bɛ tugu aw ayiwa an bɛ taa an ka sujet filanan la di dɔgɔso in kɔnɔ motion jumɛn très bien n bɛ fɛ ka motion fɔ min na sinon an kun ye nin conclure n bɛ motion dɔ de motion fitinin quoi n ka motion fitinin ye min ye k'a da k'a fɔ Isuf ka sabali je t'ai parce que Mali ni kuma in tɛ Yusuf kelen na nin bɛ mɔgɔ caman da dɛ ayisa proposition ye min ye ko il y a agenda caché bɛ non mais ça ne ka proposition ye min ye ne ka proposition ye min ye aux États-Unis ni États-Unis constitution ta de long en large ce n'est qu'une nulle part notion de la laïcité ayiwa ne bɛ ka min fɔ sisan laïcité fɛn kana sɛbɛn hali ni fɛn ma bila a nɔ la c'est pas obligatoire o c'est-à-dire ne ka jate tɛ k'a fɔ ko silamɛ diinɛ ka bila diinɛ wɛrɛ sanfɛ dɛ ne ka jate ye min ye silamɛw de kana bali u k'u ka diinɛ kɛ ayiwa a ye min fɔ o de la ka kɛ bali ma deli ka formation militaire la n b'o fɔ de haut à large il faut demander minnu bɛ ka 6 mois de formation mais laïcité de bɛ k'o bali yan laïcité kɔrɔ il faut laïcité de nɔ yan laïcité mun non a bɛ ka kɛlɛ jɛ diinɛ kalan tɛ k'an ka ekɔlisow la c'est faux ça est-ce que olu tɛ anomalie ye minnu kan ka protéger au niveau de l'armée au niveau de bibi na k'a fɔ ko surasiw tɛ formé ni ne ye kɛlɛ kɛ o b'o la k'a fɔ ko munna formation kɔnɔna la u b'u bali ka seli hali ni chrétien minnu b'a la u b'u bali k'u ka diinɛ pratique si quelque chose qui n'est pas normal ayi formation kɛyɔrɔ la i b'a fɔ ça i b'a fɔ c'est la démarche chômelle tɛ dɛ i b'a fɔ l'enseignement public est laïque o ka bɔ a enseignement public la u ka nin ye chrétien kalan ka k'i kun n'i ye silamɛ kalan ka k'i kun mais e y'o ye diɲɛ jamana hali o tɛ ma français fila bɛ hali o tɛ ma kan an ka bɔ nin kɔnɔ an ka bɔ nin kɔnɔ Isa ye motion demandé a bɛ ka min demander tan enseignement la i ɲɛ b'a la k'a fɔ k'u bɛ k'an lataga anarchie de kɔnɔ hali Makan diinɛ kalanyɔrɔw de b'a dama ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka taga i bɛ taa école la e bolo ko o de bɛ taga diinɛ kalan l'enseignement public a to mɔgɔ min fɛ ka taa architecture kɛ mais s'il vous plaît ayiwa an bɛ bɔ nin kɔnɔ an bɛ taa an ka dossier filanan kɔnɔ kibaruya sɔrɔla nin dɔgɔkun in kɔnɔ k'a fɔ ko jaja mɔgɔ dɔw kun bugulen olu kun bugulen don fɛn dɔ kan k'u bɛna sɔrɔ dayɛlɛ u yɛrɛ ye nka a ko kɛra danba da ko ye ka sɔrɔ kɛ ko dɔ kɛra a ko sen fɛ jamanaden dɔw bɛ i bɛ taa sɔrɔ olu ma kibaruya sɔrɔ a tɔgɔ ye ko open eye sori i bɛ mun dɔn ko in na bon kaba open eye
anglais tɛ ko an ka ɲa yɛlɛ wala ayi a kɔrɔ to yen a kɔrɔ to yen comédien ni fɛnw de y'o fɔ a kɔrɔ to yen ok d'accord mais ne kɔni ne dɔ kɛ anglais la open en anglais veut dire ouvrir mais ni ayi d'accord mais ayi e ka mɛ ɲɛyɛlɛ min ma o bɛ sɛbɛn y ni prononciation don ni ma sɛbɛnni ye n'i y'a fɔ automatiquement on comprend ça veut dire tout simplement je crois que mɔgɔ minnu ye nin kɛ il s'agit des arnaqueurs en réalité mais dont l'État est complice moi je m'explique i nana i b'a fɛ ka jeu de hasard kɛ est-ce que jeu de hasard don non jeu de hasard don kaba mais ne y'a ɲɛɲini kosɛbɛ o de la moi j'ai été appelé par des amis qui m'ont dit ah un lien ci ma i cliquer kan i bɛ se ka wari sɔrɔ nin kɔnɔna la j'ai dit moi je me rappelle depuis tant Badialo tontine Badialo ka tontine wagati ne miiri bɛ o la bana cogo min ne o ye kana bila finɛti mɔgɔw ka jeu la bana cogo min ne nin ye open ay min fɛnɛ filɛ nin ye ni ne ko n ko n bɛ don nin kɔnɔ nin bɛɛ l'argent facile nin bɛɛ y'o de ye kaba ka wari sɔrɔ teliya ka sɔrɔ i ma sɔrɔ nɔgɔya kɔnɔ o y'o de ye mais ninnu ta kaba open ay mɔgɔw o y'a ɲini ka sɛbɛnfura fɛn fɛn b'u yamaruya ka nin baara in ka kɛ u y'a ɲini k'u tɛgɛ da a sɛbɛnfura bɛɛ kan o de b'a yira k'a fɔ État u ma kɛ an ka jamana marabagaw ɲɛlama papier fɛn fɛn b'u yɛrɛ u y'a bɛɛ ɲini ka bɛɛ sɔrɔ le problème c'est quoi ka wari bila kɔnɔ ka wari sɔrɔ kaba a ma nɔgɔn dɛ mais a fɔra k'u bɛ baara nin dɔ kɛ k'u bɛ partage kɛ k'u bɛ référer ni fɛnw k'a sanfɛ problème bɛ yɔrɔ min na ni ne ko n ko l'État est complice il faut partager ni ne ko n ko l'État est complice État ye papier di mɔgɔ ninnu ma mais u ka baara kɛlen État ma se ka enquête de moralité disposition foyi ma ta ka ɲɛsin baara in ma pour la sécurisation des gens au moins minnu b'u ka wari injecter sur kuma man di da kelen na madame i bɛ mun dɔn a la non ne bɛ min dɔn a la dɔrɔn o de fɛn min don dɔrɔn i n'a fɔ cuneti bɛ cogo min na ayi a fɔra ko danfara b'a ni cuneti awɔ n'an bɛ ne ka ye cogo la sori bɛ ka mun fɔ papier ɲini na ne cogo min na l'État n'a rien fait u ye papier ɲini u ye fɛn minnu sɛbɛn papier kɔnɔ k'a fɔ e-commerce de don commerce min bɛ kɛ en ligne o de don donc maintenant o de sɛbɛnna mais ni État fana ye papier di o la a kan k'o suivi kɛ ko prévu sɔrɔ kɛ ni papier dira aw ma k'a ye papier minɛ ni baara dɔ de tɔgɔ ye o papier nalen a ye baara wɛrɛ kɛ aw minnu ye a close yɛlɛma aw de bɛ jalaki parce que fɛn ye min ye dɔrɔn parce que ne kun ɲɛ b'u la yɔrɔ caman na o u ka fɛn mayɛntigi de b'u bolo n'i ye wari dɔ sara 40,000 ɲɔgɔn na produit dɔ bɛ d'i ma i b'o fɛ i bɛ to k'o partager n'a sera niveau dɔ la maintenant ko ordinateur yɛrɛ bɛ wariw bilibili kun maintenant ça u y'a daminɛ le mois d'octobre fo sisan u ye caman sɔrɔ fɛn min don dɔrɔn escroc de don parce que fɛn min don kaba minnu y'u ka wari don a la mɔgɔ man k'u jalaki koyi parce que fɛn minnu don u bɛ na ni olu yɛrɛ de bɛ règlement ni fɛnw bɛɛ f'i ye aw bɛna baara kɛ n'aw bɛnna contrat kan contrat verbal aw mana bɛn a kan ne y'o clause sɔsɔ e de binkani kɛ c'est des escrocs c'est des arnaqueurs mais k'a fɔ de ko État nɔ don État nɔ tɛ dɛ bon minnu fana y'u ka fɛn don a la u tɛ jalaki Ala ka bɛɛ kisi parce que e kɔni b'a dɔn sɛgɛn de bɛ jamana kɔnɔ bon ni sɛgɛn bɛ jamana kɔnɔ ni mɔgɔ dɔw nana et puis encore ni minnu n'i ye 5000 di u b'o o prime d'i ma c'est à dire u ye mɔgɔw nɛgɛ quoi mais n'a sera wari sugu la a tɛ bɔ quoi ni yɛrɛ nana ni ko ɲagaminen u ye promo dɔ kɛ 50% bon 50% na caman de girinna kan donc a bɛ na fɔ wari yɛlɛmalaw parce que fɛn minnu don normalement ninnu ye escroc de u kan ka ɲɛɲini k'u traquer devant la justice u ka mɔgɔ ka wari segin u ma t'a dɔn ayiwa Albaja c'est vrai que mɔgɔ minnu joué a la mɔgɔw ye jalaki caman bi u kan dɔgɔkun in kɔnɔ mais n'i y'a lajɛ en profondeur jamana yɛrɛ ye fɛn min yamaruya et puis a plus bɔra fɛn wɛrɛw la ani plateforme bɛɛ lajɛlen sa est ce que jalaki bɛ bi mɔgɔ kan mɔgɔ min surtout que i bɛ baara dɔ de kɛ i bɛ partage kɛ u bɛ produit minnu di i b'olu partage est ce que a tɛ kɛ mɔgɔ miiri k'a fɔ ko o bénéfice i bɛ ka participer o feere min na o bénéfice de tɛ ka don i kun. Isa nin ko in filɛ nin ye c'est à dire maɲumantɔ ko de don yɛlɛko de don quoi. a bɛ mɔgɔ la yɛlɛ dɔɔni ne yɛrɛ kɛw kɛ k'a kuma fɔ ne bɛ yɛlɛ dɔɔni. mɔgɔ ninnu yɛrɛ minnu yɛrɛ ka wari taara miliyɔn caman n'u yɛrɛ bɛ k'a fɔ i bɛ yɛlɛ de quoi parce que u b'a fɔ ko ni olu diminen sigilen don k'u ka wari tagara ko dɔ bɛ na k'a bɛ fɔ ko o tigi bɛ na ko b'a fɔ k'ale ta ye miliyɔn hakɛya mun ye o b'ale ta du bɛ k'a tiri k'ale yɛrɛ bɛ yɛlɛ quoi sukasi yɛlɛ donc maintenant ne bɛ mun dɔn nin ko la n'a ma ɲɛ ko État de papier di k'u yamaruya ka sigi
ça veut dire que l'État a les moyens de les contrôler. L'État a les moyens de gérer les préjudices. Entreprise beteno, papier dira renouvellement. N'a oufli la drogue, n'a pas donc de la même manière, on m'a fait État faralouka comme Malion Kawar Trangi Kaboula. On n'a pas dit que l'État a été complice de ce truc. Mais son rôle c'est quoi maintenant? C'est de chercher ces gens pour Diagua ou comme Kawar la. Sinon, il s'est quoi Amano. Quoi, victime d'obé non. À ce moment où on suivre quoi, parce que à quoi kabaire fera. Ye. Kabaire fera. Aka op mawti ga joli yokona tara. Ale ka yere fera teko parce que ale ka wari tagara. Ako personnellement ale ka 1,5 million de bay. Donc quelle nga promotion 50% que week-end fait samedi. Ale tagara tirike do de fait non pour ko kadwa là. Et cet ami est parti s'endetter à la banque. Ye 2,5 millions. Katla ko donner ale ka compte quoi. Au maloya de mastika sika quoi là. Bon maintenant ou système est ni inscriront avec 1000 francs par exemple ni inscrit depuis toi avec ta plateforme de boulot mo bébé ñon sur groupe WhatsApp donc ni inscrit la be to groupe WhatsApp maintenant au groupe WhatsApp fanaka audio te blaka wala li te ka fouy c'est ben nous drone be c'est eux qui dirige donc nous comme mo bébé ñon fait quoi il va faut Philomane follow be munke nous imne isa ka ba mne 100 ou reba fi ki kana to mo ka ba kala ma suna tenya donc c'était exactement le même scénario o de kama mo shim on da kala ma à la fralanga ma boîte à la voiture non bon mon temps de comme ça c'est le parler de qui drogue moi me ga kuma ke chama me ga kuma fo donc busile no me tika songa fo oui au fenembala ko badine bala donc vraiment ni ko imbe chugo amna itaka wuli ki joa joro la kala je ni mware mun taraka chade ay amena cla kana solution ni yusu ebe mun kala mal wala isanti fo kala mala a vrai dire parce que ni pemple et surugo bokundo tiens là ay nema ali ako wulili nema nyanyini mais neta mi neta ti solution ene male ngunyele tiens là argent facile parce que ani te jeu de hasard ne argent facile parce que argent me wari me multiplier au jeu de hasard jeu de hasard te tintore mais il va partager wari me multiplier do ba foku wa ne minime ko do ba foku 700 millions bala ou ma 700 millions donné wari de multiplier là oui c'est faux jaman bala ugu jigi babo ka voilà ka foko mais otitayo mon frère otitayo non bon isa o de problème donc an jigi de bo argent facile ka et ni be jaman ni be état fana interpeller ka fo tiere la wakati sera anga miri ambe sebe fraud di mogoma togodi ambe citoyen protéger togodi parce que abato ambe miri fe chamana an mi yalan fraud ye ka afere kare kono e mogoma mais uba keni papier juma état cleno ka garde fou juma bla pour que citoyen ga sika protéger parce que fraud frère ta fi mayoro ko ni taradiga wari ko o yo abani ça veut dire que l'état interpellé baby ka alame baby ka yele ni fait nous bête be non ni état kana ga joajoro la mali ere asimingo go be fen kuran be batemesira mais tiens la bi a konona ko ne batemesira albaja batemesira am se ka mu état be se ka mu parce que jamana don fena nga war mana tani tugala tanto état ka papier dilen ko na l'état be se ka mu bon état be se ka mu c'est-à-dire avec ses moyens ou enquête de daile na soro mo ko nu yoro majanya parce que o kelen nga promo lancer promo kera week-end de fait. C'est-à-dire, apparemment, week-end fait mon compte c'est qu'à retraiter. Mais ça, quand on va faire la sans non. Peut-être vendredi ou samedi. On va tâcher de black en accord. On va faire fin de partager. Et va partager d'où faire frère à warga. Non, quand il vient faire un calamar. Hein? Il vient faire un calamar. Point. Anjama be andere anye. Ne vous dadon. Ne re pas personnel. Ne vous te fouille dans la main. Clef là qu'on. Ne fait pas mon fly. Apparemment, le fly comment bouger. C'est ça comment? C'est-à-dire à Dusukasika Bongo, État avec ses moyens ou quoi, enquête que mon nom kana tayo. Parce que week-end fait le warti segabo. On doit promo que samedi ani dimanche. Donc mo be gata warm neka dono, wa foko lende am tanga war labo. Donc ça leur donne le temps où yoro ka janya. Et en même temps sur cette plateforme, il y a fo mo nyana kube no ko logiciel mise à jour ke. Donc au mise à jour qu'on a là, ni enana c'est ça. Et il ga watando, e wa bi shegen sur be fe ga wa mo voilà. Et bien c'est-à-dire retrait engagé, il va falloir retrait là. Mais il y a des Orange Money, il va retrait avec la gâchette, il va voir ce là. Et les gens se disent que mise à jour de Beka quoi. Peut-être ça c'est le temps pour que vous Et au finish,
siège yɛrɛ la sinon siège kun bɛ place kan kɛrɛfɛ. Il y a des gens qui ont été très très intelligents parce que olu ma sɔn ka wari dɔ la ko f'u ka dɔw bɛ daga yɔrɔ min u taara siège la u y'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ yen o bɛɛ la olu m'u engagé ko fo don min na u ye publicité an ka jabarasoba yɛrɛ kan donc ko non ni kosɛbɛ n t'a dɔn n'a y'a faamuya. parce que ORTM fana welela ko e-commerce de don. e-commerce de don et puis en plus u ye document ye. mais gɛlɛya mun b'o kan k'a fɔ k'o ye faso jabarasoba yɛrɛ ye de fait que olu ye publicité k'a kan donc mɔgɔw ko nin ko in ye ko sɛbɛlama donc fasow donna a la wa mɔgɔkɔrɔba baden de b'a la. ayi Sori Ibrahima Diallo mun bɛ se ka kɛ. mun bɛ se ka kɛ en quelques mots pour que an ka se ka. Kaba très rapidement. n y'a fɔ n ko état nɔ b'a la n bɛ a yɔrɔnin n b'a walawala pour que a ka faamu. I tɛ se ka papier di mɔgɔ ma nin baara sugu kɔnɔ e ka dan papier dili ma ten i ma baara foyi kɛ sɛgɛsɛgɛli ani contrôle kɛ a ka baara tagabolo la c'est de là où moi j'accuse l'état. Albadia ye kuma dɔ fɔ an ye filaw de n'an ma kuma nin kan n b'a f'i ɲɛna numu ni bamanan an tɛ semaine bɛɛ an tɛ lafiya fila bɛ wari nafa dɔn dɛ donc minnu gosira fila ka dɔgɔ a la ça c'est un de deux Kaba ne ye min remarqué majoritairement non voilà majoritairement n ye min remarqué a la sifinakaw ka ca la sifinakaw ka ca la o b'a yira k'a fɔ an ka baara kɛ foyi tɛ baara nafolo mɔgɔ mɔgɔ mana tugu argent facile kɔ Kaba c'est-à-dire i ta ye nimisa de donc min bɛ se ka kɛ bi état ka fɛɛrɛ sigi sen kan très rapidement procureur bɛ se ka min kɛ u ka enquête dayɛlɛ nin tigilamɔgɔ minnu tun bɛ a ɲɛfɛ a n'a a tigiw olu kana sariya ɲɛkɔrɔ mɔgɔw ka wariw ka segin a ma hali n'i ye min don a la ni i m'o bɛɛ sɔrɔ i ye min don a la au moins tɔnɔ in ka to yen i ye min don o ka sɔrɔ. ayiwa dɔ bɛ ka ɲininkali fana kɛ ko opérateur économique fila téléphonique fila minnu bɛ yen nɔ ko olu ɲiyɔrɔ bɛ kɛ jumɛn ye. u ka foyi t'a la ka nafolo tun bɛ tɛmɛ olu de ka sira fɛ. olu ka foyi t'a la parce que Kaba ne kɔni bɛ min f'i ye. non ils sont complices mon frère. ne bɛ min f'i ye Orange Mali ni fɛn ninnu Malitel ninnu olu ka fɛn t'a la parce que fɛn filɛ nin f'an ka faamu ni escroquerie ninnu ka ca mais n bɛ sigi n dɔgɔkɛ ka kuma kan mɔgɔw ka u hakili sigi kɔ mɔgɔw k'u ɲɛla an ka tiɲɛ kɔ bon natabaya fana bɛ ko la quoi parce que hali cuneti nalen u ye ne wele u ka bureau nin kɔnɔ ko bon ko yirikuru dɔ bɛ biodisque ko 500 000 ko n'i y'a bɔ ko i bɛ se ka ni ye gauche droite ko ne mɔgɔ ladon ko dɔ bɛ fara i ka fɛn kan ne ko n ko monsieur n ko ne bɛ fɛ ka n ko ni sɔnna ne bɛ 500 000 di mais o y'a sɔrɔ ne bɛ so dɔ la n ko ne b'a don siman na quoi i t'i yɛrɛ ka choix kɛ olu de bɛ choix kɛ ne ma sɔn ka don a la o parce que i danaya mɔgɔ fana de b'i ladon bon a sugu bɛ ten de bon a ka gɛlɛn quoi ala de b'i bɔ mun bɛ se ka kɛ min bɛ kɛ dɔrɔn état ka fɛɛrɛ dabali tigɛ a parti komi mɔgɔ n'u ye plainte kɛ u ka fɛɛrɛ kɛ ka escroc ninnu ɲini u traduire devant la justice mɔgɔw ka wari bɛ mun bɛ se ka kɛ dakuruɲɛ kelen pour que an ka se ka mun bɛ se ka kɛ nin na dɔrɔn u k'u teliya yanni u bɛ ye wari ninnu yɛrɛ kɛ i b'a fɔ fɛngɛ Siriya fɔ cogoya min na hali ni mɔgɔw c'est-à-dire u ye jeu kɛ ka tɔnɔ minnu sɔrɔ an k'o to yen quoi mɔgɔw ye wari minnu sɔrɔ ka don u k'a ko ye i b'a dɔn victime dɔ ko dɔ ka plateau kan ko u y'a ɲininka ko mun de y'a bila nin na a ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko foyi m'ale bila nin na ko nata ni ka kɛ fɛn ye joona ka kɛ fɛn ye joona o kuma bannen ye quoi donc maintenant n'o bɛ kuma ban ça voilà fɛrɛ ka kɛ teliya la tɛgɛ ka dɔw quoi mun sɔrɔ olu bolo k'a minɛ u ka mɔgɔw dakuruɲɛ kelen otage minnu ni olu labilala Nigerikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnya Olivier Dubois dakuruɲɛ kelen kuma bɛɛ ni adamadenya ka liberté sɔrɔ an bɛ se ka min fɔ nisɔndiya ko surtout ni kunnafonidila lo on est content mais condition minnu na ko minnu kɛra cogoya min na je pense que on a toujours opéré comme ça peut-être bi la an bɛ se k'an plaindre sinon hali Mali jamana yɛrɛ ye nin caman kɛ Soumaïla Cissé bila la cogo mais bi n'a fɔra k'a fɔ ko wari de dira pour que ka ninnu minɛ o ye milliard de ditɔ ye jatigɛwalekɛlaw ma pour que ka arme san ka anw fana bɛ arme sanba min na ka se k'anw kunbɛn mais n k'an ye wari de di ka Soumaïla Cissé bila o kɛra ni jamana dɔ ye wari di pour que a ka jamanaden ka bila ne bolo halisa an de b'an labɛn pour que jatigɛ kɛbɔ an ka se k'u contrer Albadia bon nin ko in na an bɛ mun fɔ dɔrɔn o de ye ka ala barikada du fait que an baara ɲɔgɔn sera ka bɔ wo kɔnɔ bon maintenant mun y'a bilali ye kuma ka ca a kɔnɔ a fɔra ko dɔw ye wari di u bɛ k'u dala ci a la bɛɛ b'a dɔn u b'a fɔ ko non k'olu tɛ négocier avec les terroristes mais hakilima bɛɛ kan k'a faamuya parce que hali n'u bɛ négocier fɔlɔ a tɛ b'olu fɛ u bɛ wari bila ka na di an ka mɔgɔw de tɔgɔ la fɔlɔ c'est comme ça u bɛ sɔrɔ k'a fɔ non c'est un état qui négocie pas avec les terroristes mais cette fois-ci problème yɔrɔ min ye ne tike u minɛna yan nɔ de kɔrɔlen an ka mɔgɔw de ka teli k'u libérer cette fois-ci u tagara libérer Niger an tɔgɔ tɛ ka fɔ a la an ka mɔgɔ si foyi ka foyi ma fɔ a la o yɔrɔ de bɛ ka ne jigin dɔɔnin. ayiwa Sori Ibrahima Diallo bon an bɛ sɛgɛsɛgɛli la o jaabi an ye min sɔrɔ fɔlɔ an filɛ yɔrɔ min na
français ni anglais tɛ mɔgɔ minnu minɛna olu tɛ wa ka ban €1,2 o de dira o tɛ sɔsɔ et puis sɛgɛsɛgɛli an y'a poussé kosɛbɛ an yɛrɛ y'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ ko otage sinon mɔgɔ dɔw de ladonnen don k'u yɛrɛ kɛ otage ye u ni terroriste ninnu u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kaban ko de ko n ye sɛgɛsɛgɛli kɛ n ye sɛgɛsɛgɛli kɛ n ye min sɔrɔ sɛgɛsɛgɛli jaabi la ne fɔ ce ne sont même pas des otages voilà. Donc c'est très clair. Bon, ne fa ɲɛna parce que an kunnafoni ɲɔgɔn don n'a ye ala jarabila k'a minɛ n'a bilala donc a mana kɛ condition n'a bilala an b'a fɔ o hɛrɛ merci. An bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka sɔn ka na jamukan na an bɛ aw fo a b'a n'a ka denbaya bɛ Segu an bɛ foli d'u ma Bamusa Sisoko Jogolojo a bɛ Tomukɔrɔbugu an bɛ a fo k'a waleɲuman Alimami Sangata Tamba Traoré ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ baara kɛ ORTM na ORTM ɲɛmaaba ni o ye Alassane Baba Jɔnbele an bɛ a fɔ a fana jamukan in tɛ fɔ a kɔ an bɛ foliba di ka taa Mohamed Karambe ma yan fo Orange la ka foliba di ka taa Musa Sakɔ ma Orange la an b'aw bɛɛ lajɛlen fo 767 groupe mɔgɔw an ka groupe WhatsApp mɔgɔw an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnya président Mamadu Bagayogo an bɛ foli di groupe DND bɛɛ lajɛlen ma an b'aw fo ka waleɲuman dɔn ka foli di kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma maa o maa ni olu bɛ lamɛnni la nin wagati la an ka musokɔrɔba minnu ni olu wakili ye ni jamukan ye walasa u ka jamana kunkanko faamu an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bitu Napo ale bolo tun bɛ nɛgɛ karafe la son fan fɛ Ousmane Toko ale tun bɛ réalisation na Dramane Kone ale tun bɛ régie d'antenne na aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ ni jamukan kelen kɛnɛ kan wasala.